Me aya kelen di ma kuranɛ kɔnɔ. Alimami ka garizigɛ sɔrɔ ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ. Ka wari sɔrɔ teliya la. Kuranɛ aya in de b'a kɛ. E ye feerekɛla di. I ye jagokɛla di. Ka marché kɔtigɛ bali sɔrɔ. Jama ka kɛ k'i ka bitigi fa. F'i k'i yɛrɛ ɲini client fɛ. Bilahi kuranɛ aya in de b'a kɛ. Kuma in bɛ faamuya. Alimami n'i ye nin baara cogo la. Cɛw b'i kanu. Musow b'i kanu. Moriw b'a fɔ a ma ko wara ayita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. N bɛna gindo min d'i ma ka sisan a kɛ a kɛcogo la bilahi i b'a ye. Ayi ala tɔgɔ dɔw bɛ yen alimami olu ye kun fa yakunu di n'i y'a kɛ a b'i kɛ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko uduuni astajibu lakum a ye ne ala wele n bɛ aw jaabi. N bɛna ala wele cogo dɔ de di i ma. E ala garizigɛ ɲini cogo dɔ ala fɛ n bɛn'o d'i ma e k'o kɔrɔbɔ k'a lajɛ kuranɛ aya jɛlen don. E ala tɔɔrɔ foyi t'a kɔfɛ boli tɔgɔ tɛ sitanɛ tɔgɔ tɛ ala ka kuranɛ don a kɛ a b'i kɛ. A tɛ tɛmɛ nin kan dɛ. Wara ayita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Alimami i bɛ fiye jɛma dɔ ɲini. N'i ye fiye jɛma dɔ sɔrɔ i bɛ bigi ta i b'a sɛbɛn a kan. Wara ayita nasa i bɛ nasa i b'o ta ni ka segin fo siɲɛ 7. I b'a fɔ wara ayita nasa fo siɲɛ 7. O tuma n'i sera 7nan ma i b'a tugu a la yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Alimami i b'a kɛ nin kɛcogo in na i b'o papier jɛma kurukuru ni ka surukugolo kɛ k'a tu a bɛ tu ni surukugolo de ye. N'i y'o tu sa k'o bila i kun k'o to e kun bilahi i garizigɛ tɛ kɔtigɛ. K'o to e kun i tɛ dɛsɛ i ka denbaya balo la k'o to i kun e ala alimami bilahi ala wari bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ ala b'a bɔ yen a b'a d'i ma. Siga tɛ nin na dɛ. Maa minnu ye jagokɛlaw ye ni bitigi b'u bolo i bɛ nin de sɛbɛn papier jɛma kan ka a melege ni ka gari jɛma kɛ k'a siri ɲɔgɔn na k'a tu ni surukugolo ye k'a siri i ka bitigida la o bitigi kelen marché tɛ kɔtigɛ o la bilen. A bɛ faamuya. O tuma n bɛ nin di lamɛnbaaw ma e ala ka nin jɛsɛ fantanw k'a lamɛn miskinaw k'a lamɛn u k'a ta ka baara kɛ n'a ye. Kuma in bɛ faamuya. Maa min mako bɛ yen iza wakati baara la alimami iza wakati ale ye gindo ye min bɔla kuranɛ kɔnɔ. I bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ teliya la karabali la ni kuranɛ jɛlen ye iza wakati de b'a kɛ. Nafolo baara telima boli tɔgɔ tɛ sitanɛ tɔgɔ tɛ bɛdu magique tɛ porte-monnaie magique tɛ valise magique tɛ ala tɔgɔ jɛlen don n'i y'a kɛ ala bɛ sɔn a bɛ nafolo d'i ma. N bɛ faamuya. Ayi maa minnu nana iza wakati baara kɛ yan alimami u y'a dɔ sa ko min don ayi nkalon tɛ kuranɛ na o. Tɔɔrɔ si tɛ dugukolo kan min solution tɛ kuranɛ kɔnɔ. Dekun si tɛ dugukolo kan min solution tɛ kuranɛ kɔnɔ. Mais mɔgɔw bolila kuranɛ ɲɛ ka kuranɛ kɛ bolokɔfɛfɛn. Adamadenya bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ an banna kuranɛ na de. Kuma in bɛ faamuya. O tuma iza wakati dɔnnibaaw kumana kan karamɔgɔw kumana kan hali ala kira Muhamadu Mustafa bilahi a kumana iza wakati kan. Anw y'a ɲɛɲini an b'a ɲɛ dɔn o de la an b'a di aw ma n'a y'a kɛ a b'a ye. O iza wakati garizigɛ baara n'o ye ka nafolo sɔrɔ teliya la karabali la k'a sɔrɔ i ma ala tana tiɲɛ i ma boli baara kɛ i m'i bolo tigɛ i m'i sen tigɛ i m'i dendi ka kɛ nafolo ye alimami o baara an b'a kɛ 30,000 de nka i bɛ 15,000 sara ani ka sɛsɔngɔ o ye 1,800 di. Donc an bɛ baara kɛ baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. O tuma iza wakati baara bɛ kɛ nin cogoya la i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu
baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la i dan ye k'i ka wari tilancɛ n'i ka sɛsɔngɔ sara k'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ci a ma o tuma an bɛ baara kɛ baara mana jaabi i b'i ka wari tɔ sara baara in bɛ kɛ nin cogoya la o tuma garibukɛ ka téléphone numéro o de ye +223 72 24 02 98 o y'an ka téléphone numéro de ye alimami o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ gindo kelen di n lamɛnbaaw ma maa min dati iza wakati baara a nafolo baara telima konzigasi t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ a baara bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ 30,000 nka dati ni n ko 30,000 i bɛ 15,000 sara fɔlɔ k'a jira e la ne ti mori tɔrɔnbɛri ye ne tɛ mori fulomani ye n bɛ kuma ni n ka dɔnda di jɔn de bɛ ala deli dati ala de bɛ jɔn jaabi jɔn tɛ se ka jɔn jaabili garanti c'est à dire jɔn de b'a ɲini ala fɛ ala yɛrɛ de bɛ sɔn a bɛ jɔn jaabi nka n'i y'i sigi k'i bolo da i sen kan k'i mako tɛ sababu la bilahi i bɛ sa i ka bugu la i tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ wuli i k'a ɲɛɲini wuli i k'a ɲɛɲini o tuma iza wakati baara 30,000 nka dati bɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani i ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara o tuma i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu baara bɛ kɛ nin cogoya in de la wa ni ala sɔnna n'i y'a baara kɛ dati ala b'i sɔn a bɛ nafolo d'i ma o tuma aw minnu bɛ kule la su ni tile ko n ye diɲɛ baara bɛɛ kɛ n garizigɛ ma dayɛlɛ n ye diɲɛ baara bɛɛ kɛ n ma nafolo sɔrɔ n donna dɔnnibaaw kan n donna somaw kan n donna boriw kan n ye baara bɛɛ kɛ n ma nafolo sɔrɔ n bolola nafolo tɛ basigi na iza wakati baara kɛ wallahi ala bɛ nafolo d'i ma taa kana t'a la ala tɔgɔ jɛlen don kuranɛ jɛlen don dɔnnibaga bɛɛ ye konate seere ye a y'anw di kuma kunfɛ dati ne t'i foyi fɔ lamɛnbaaw ye ma min teste k'a lajɛ k'a kɔyɔbɔ k'a lajɛ a kɛlen sɔnnen kɔ m'a di lamɛnbaaw ma wallahi dati an wɔrɔ sisan ne ye nin f'i ye n bɛ segin a kan an balimakɛ dɔ bɛ yen dati a ye ne wele a ko garibukɛ gɛlɛya b'i na tɔɔrɔ bɛ n kan ko nka ne tigɛlen don baara caman na dɛ sabu n donna mori caman kan n ye baara caman kɛ ko foyi ma ɲɛnabɔ awɔ ko foyi ma ɲɛnabɔ ne ko a ma n ko o bɛ kɛ cogo di o bɛ kɛ cogo di tiɲɛ don i donna mori kelen kan o ma dilan i donna mori 2 kan o ma dilan mɛ mori caman foyi ma ɲɛnabɔ dati n ko o bɛ kɛ cogo di n ko kɔnɛ ale donna mori jumɛn kan ala ko moriw de don wa walima sitanɛ moriw de don ne ko a ma n ko n bɛ baara k'i ye 30,000 n ko nka 15,000 di yan n bɛ baara k'i ye wallahi ni baara ma ɲɛ c'est à dire n'i ka baara ɲɛna i bɛ segin ka na wari tɔ di kunati ma mɛ i bɛ 15,000 sara ani ka sɛsɔngɔ n bɛ baara kɛ i yɛrɛ sigilen ɲɛna o la baara ɲɛnen kɔ i bɛ segin i bɛ n'i ka wari tɔ sara ani se ye bonya min ye ka fara a kan kuma in bɛ faamuya dati anw bɛ mɔgɔw mako dilan tan dɛ mɛ kuma namaralen nkalontigɛ kumaw kuma mumunen k'a di mɔgɔw ma dati ne t'o fɔ maa ye n tɛ se min na n t'o f'i ye n bɛ se min na n b'o de f'i ye n'i dala la o don n'i ma da la o don bɛɛ ma da ala la bɛɛ ma da kira la bɛɛ bɛ se ka da ne na n ko ne ye ala ka jɔn de ye dati bɛɛ ti da ne na kuma in bɛ faamuya o tuma an bɛ ala deli maa o maa ka sababu bɛ garibukɛ bolo yɛrɛ bi ala k'olu ɲɛsin ne ma nka maa o maa bɛ yen k'a ka sababu ti ne bolo n y'a ɲini ala fɛ ala ka diɲɛ ni lahara don n'o tigiw cɛ u tulo kana kumakan mɛn yɛrɛ kumatigiw bɛ ɲɛsin ne ma dati o y'a dan ye dɛ o tuma faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma n y'a f'i ye n ko maa minnu bɛ don i kan
n'o bina u dama kasi e la dati morikɛ kan k'a dɔn ko nin bɛɛ ye sendanw de ye nin bɛɛ ye kungotigiw de ye nin bɛɛ ye gɛlɛyabagatɔw de ye o tuma na maa nana e ma ko karisa gɛlɛya bɛ n kan tɔɔrɔ bɛ n kan n bɛ fɛ i k'an dɛmɛ e k'o ma 10,000,000 e k'o ma 5,000,000 kɔrɔ a ka sɛgɛ banni ko b'e kɔnɔ a bɛ taa juru ta banki na ka juru ta mɔgɔw bolo a bɛ tila ka curo i ma dɔ fara a ka kungo kan o la dati Konate se ye min ye nɔgɔya min ye k'a kɛ diɲɛ bɛɛ ye o ye nin de ye nka n balimakɛ wuli dɛ sabu i tulo ti don garibukɛ kumakan na ten bilahi o ti kɛ n'a y'a sɔrɔ i ka morikɛ dɔ de ye dugawu k'i ye n'a y'a sɔrɔ dɔnnibaga dɔ de ye dugawu k'i ye ko i bɛna kɛ nafolotigi ye walima k'i ni sababutigi dɔ bɛna bɛn n'i tulo donna garibukɛ kumakan na wuli joona sabu anw mɛnna ka ala deli sa n ko maa min ka sababu b'an bolo ala k'o ɲɛsin an ma an bɛ kuma in kundala surunya garibukɛ ka téléphone numéro o de ye +223 72 24 02 98 o tuma an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ an b'a fɔ rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin laka masawaba sallallahu alaihi